Côte d'Ivoire sardasiw mɔgɔ 46 minnu tun minɛnen don Mali bolo. Mali ka kubeda ye a jaabi di. Mali ka cour d'appel nominalikɛlaba ni ko a ma ko procureur général mun bɛ Bamakɔ cour d'appel la ko a b'a da Mali ani duniya kulo kan u ka kojugu kiiritigɛsoba ale ye lajɛrɛ mun kɛ a ka kiiritigɛ san kɔnɔna la mun kɛra san 2021 ka taa bila san 2022 la mun kɛra cour d'appel la Bamakɔ ye a ka jaabi di décembre kalo tile 29 ani tile 30 san 2022 u ka nominalikɛso ka ɲɛsin Kwasi Sani Adams ani mɔgɔ 48 wɛrɛ kubeda ka jaabili fila a bɛ fɔ min ma ko arrêt ni numéro 201 ani 202 ni olu bɔra décembre kalo tile 30 san 2022 a ka jaabili fɔlɔ la u ka kiiritigɛ kojugu kubeda ale ye ɲangili ta ka ɲɛsin mɔgɔ 46 ma minnu bɔra a ɲɛma ni u tɔgɔ o bɛ kubeda ka jaabili kɔnɔna la ni k'u ɲangi san 20 kaso la ani k'u ɲangi u ka kelen bɛ ka miliyɔn 2 k'o sara ka da kan u ye bɛnbɛnbɛn ani wulikajɔ ta k'o ɲɛsin jamana ma k'a fɛ se k'u bɛ dankari jamana la ni ka maramafɛn ta ani maramafɛn kisɛmaw ka daba kama ka maramafɛn ta kelen bɛ hakilila kɔnɔna la ani kulu yɛrɛ kɔnɔna la yaasa ka se ka na foroba basigi ka dankari o la ni bagabagali ye ani poropuroli ye a ko o kosɔn maramafɛn minnu tara ka nin waleya ninnu kɛ ko maramafɛn minnu fɛnɛ minɛla ni mɔgɔ ninnu kɛbagaw la kubeda ka jaabidi filanan na sariyaso y'a yira k'a fɔ ko a ye mɔgɔ 3 wɛrɛ olu fɛnɛ ɲangi hali n'a sɔrɔ u kun tɛ kɛnɛ kan n'olu fɛnɛ tɔgɔ bɛ kubeda ka sɛbɛnfura in kɔnɔna la ni ka fagali ta ka ɲɛsin u ma ani k'u kelen bɛ kan ka miliyɔn 10 sara kojugu ninnu na kubeda a ka sɛbɛnfura laban na numéro 203 mun bɔra décembre kalo tile 30 san 2022 ni Mali jamana a ka hakɛw o makarani hukumu kɔnɔna la ye mɔgɔ minnu nɔ minɛlen filɛ u bɛɛ ɲangi k'u ka dɛrɛmɛ 1 k'o sara Mali jamana ye tagamasere la dan karila a ka hakɛ la nin kɛra Bamakɔ décembre kalo tile 30 san 2022 Laji Sara ale de bolonɔ bilala nin sɛbɛnfura in na nominalikɛlaba o nɔ la